an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw fo nin y'a tile saba an ye wulikajɔ kɛ ka an kunda an ka dépôt kɛyɔrɔw kan dépôt kɛyɔrɔ minnu kɔnɔ an taara gɛlɛyaw caman sɔrɔ yen o gɛlɛya bɛ tali kɛ carte d'identité la fiche nina carte biométrique ale ni o kuma na fɛn fɛn tɔgɔ ye di ale ni oui effectivement o document damadɔ ninnu an taara so gɛlɛyaba de bɛ yen légalisation fɛnɛ ministre ye kuma mun fɔ ani min bɛ terrain kan u ka jan ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ fɛn caman bɛ yen u kɛlen bɛ ka olu ko ninnu si t'a la nafolo barika ka bon quoi n'i miiri nin denmisɛnnin ninnu ma niveau DF mɔgɔ min fa bɛ ka wari bɔ k'a d'a den ma ka taa nin na a ka dɔgɔn dɛ denmisɛnninw yɛrɛ de bɛ ka wari bɔ u yɛrɛ kun wayi denmisɛnninw bɛ ka obligé k'u ka téléphone de feere ka don kulankolonw da fɛ pour que ka taa dossier déposer o waati kelen min y'an dabali ban numéro de bɛ réseau kan numéro de bɛ réseau kan c'est pour ça c'est que n'i ko i bɛ kuma Mali ko la kuma dɔ la i yɛrɛ bɛ na ye kuma dɔw la a bɛ mɔgɔ kuma suli quoi an mago bɛ fichier individuel la ni mago bɛ fɛn na casier la ni mago bɛ carte d'identité la numéro de bɛ réseau kan i bɛ mɔgɔ dɔ wele a bɛ carte d'identité d'i ma nin prix in na a bɛ casier d'i ma nin prix in na bon n'a y'a sɔrɔ bi an ka kuma nalen filɛ a jɔni n'a y'a sɔrɔ baarakɛɲɔgɔnya b'anw ni procureur ko an ye cybercriminalité bila ɲɔgɔn dafa minɛn kɔnɔ sabu anw tɛ se ka kɛ mɔgɔ lankolon ye jamana kɔnɔ an tɛ se ka kɛ dɔrɔn k'an bɛ bɔ ka mɔgɔw dɔgɔya an bɛ taa plaintes bɛ kɛ an kan an bɛ ka nin min dénoncer de n'a y'a sɔrɔ ko procureur tun b'anw wele bon ne ye ka vidéo lajɛ vidéo bɛ se ka kɛ juguman ye quoi i bɛ ka fɛn dɔ dénoncer n'a daliluwa b'i bolo nana ye walama ni mɔgɔ dɔ b'i bolo mun bɛ se ka ne kunnafoni baara in na mais est ce que maliyɛn bɛ se ka cogo di maliyɛn ja bɛ se ka jɔ a ka sariya ɲɛ cogo di k'a dénoncer réseau kan k'a dénoncer yɛrɛ yɛrɛ la faama kelen ma anw wele na ni daluya ye o faama numéro bɛ ka file réseau kan bon an bɛ ka nin effort mun kɛ ni nɔgɔya anw bolo jamana nɔminalikɛla minnu sariya tigilamɔgɔ minnu baara bɛɛ b'a la bon n'i ye nin fɔ i bɛ sɛbɛn ka na kungo sɔrɔ bon i bɛ taa kuma dɔ fana fɔ i bɛ wele o la bon i ye daluya mun di na n kunnafoni dogo la n'an ye nin kɛ Bamakɔ ka nin kɛ Bankasi ka nin kɛ Koro ka nin kɛ Sikaso est ce que terroriste bɛ se ka don an n'an ka jamanadenw cɛ yan est ce que terroriste bɛ se ka na population n'a faama yɛrɛ mago b'i la quoi bon ne yɛrɛ bɛ nin de kɛ cybercriminalité yɛrɛ fɔlɔ ne b'a kɛ nin de ka réseau kɛ influence ye ka mɔgɔw arnaquer ka tila ka gɛlɛya ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ sur an ka enquête la an bɔra kalama wallahi ni Ala de b'a fɔ la pour in ka da ko la numéro mun bilala n y'a tigi wele a tigi ko bon ko sɔgɔma a y'a kɛ tan sɔgɔma awɔ a ye na ni nafolo ye sɔgɔma donc kuma denmisɛnninw bɛ ka kuma min fɔ a jɛlen passe bon est ce que nin y'anw ka ɲinifɛn wa san k'an ka sɔrɔ bi jama infiltré fan bɛɛ fɛ mais on est a bɛ fɔ o de ma ko jamana san ma sɔrɔ nin tali ninnu na bɛɛ b'a dɔn namara bɛ kɛ prix min fɔra ka gouvernement kan sɔsɔ gouvernement yɛrɛ ka agent de bɛ ka gouvernement kan sɔsɔ mais aw ye mun de kɛ brigade de recherche san ma sɔrɔ brigade de recherche ɲagaminen don mɔgɔw la u b'a la ka kow jateminɛ a tɛ s'an ka fɔli yɛrɛ ma an bɛ jamana chef d'état-major fo ka politique DG fo u ye denmisɛnninw ka bɔ tare u ka vidéo partager denmansaw ka vidéo partager an ye cɛsiri min ye ka wuli k'an jɔ faamaw y'an lamɛn quoi Moussa carte d'identité carte fiche individuelle carte nina ne ni kelen kelen fɛn fɛn b'i bolo a légaliser a ma se bilen ka tɔw ɲini donc ne ta de fɔlɔ i kun bɛ nin carte d'identité i kun bɛ nin carte nina i kun bɛ fiche individuelle i kun bɛ nin n'a sɔrɔ carte d'identité bi i bila ni carte nina fɛnɛ i kun bɛ nin dossier saba bɛɛ ye alors que nin bɛɛ ye dossier document kelen de ye par exemple olu yɛrɛ de y'a fɔ anw ye ko carte biométrique n'o b'i bolo a bɛ fɛn min ye carte d'identité ko mago ɲa a bɛ carte d'électeur ko mago ɲa a bɛ carte nina ko mago ɲa est ce que i b'a kalama a bɛ tila ka o kumana fɛn min i ka carte biométrique ko mago fɛnɛ a b'o fɛnɛ ɲa document kelen a bɛ nin bɛɛ ɲa bon n'a ma ɲɛ e ko b'o bɛɛ ɲa concours sera e ko ka tigɛ na ni carte a tigi ka na ni carte nina ye ale ni a ka na ni fiche individuelle fɛnɛ bon ko nin bɛɛ de binna fo a ne nin kelen sɔrɔli bolo dɔrɔn tɔw bɛɛ binna n bɛ segin kuma kan ni kelen sɔrɔli bolo non vraiment ɲɛmɔgɔw ka fo walayi ni ne bɛ mɔgɔ nisɔndiya i ka baara la n'i ye baara kɛ ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin yɔrɔ bɛ nin yɔrɔ la an ka nin degun kɛ o t'a bannen tuguni ko concours fana date prolongera dɔ farala kan
Abetable les 3 du mois prochain. Nin koro yi muye bɛɛ ka se ka dossier déposer e ta mɔgɔ bɛ cɛw la koyi an bɛ cɛw ta koyi wallahi an bɛ cɛw ta yɛrɛ de cɛw bɛna ta di denmisɛnninw k'u jija ka courage ta cɛw cɛ ka dossier déposer ra i tɛ nimisa sɔrɔ non cɛw cɛ ka dossier an tɛ nombre fɔ mɔgɔ ye dɛ mais cɛw cɛ ka dossier déposer ra i tɛ nimisa non nombre fɔra polisi ni sapeur pompier de la sɔrɔsiya nombre ma fɔ mɔgɔ si ayi n'an ye min ta o la o de y'an garisɛgɛ bravo à l'autorité bravo an bɛ nin de fɛ an bɛ an balimamuso fo Tezara a n'a cɛ an ka vidéo mɛn kunu ko denmisɛnninw bɛ 20 fara ɲɔgɔn kan ta balo san a taara ni dumuni 8,000 de 4,000 de plutôt ka taa di mɔgɔw ma denmisɛnninw ma vidéo bɛ yan u bɛ si ye ale taara ni dumuni a bɛ sachet kɔnɔ 4,000 a kɔrɔ maa 4,000 a taara o de balo an bɛ ni mɔgɔ façon de fɛ diɲɛlatigɛ la sa denmisɛnninw a ye vidéo partager a ka courage don ni muso ba in na Tezara ka foli lase u ma anw bɛ nin de dɔn fɛn ye donc Musa an y'a daminɛ ni kibaruya dumanba in de ye fɔlɔ ko fɛn min ye dossier déposé carte nina carte d'identité fo ka taa bila fichier individuel la ko ni nin kelen fɛn fɛn yer'i bolo a légaliser k'i bɛ se k'a déposer k'i mago tɛ tɔw la misali ye mun ye ni carte b'i bolo i mago tɛ fichier individuel la i mago tɛ carte nina na ni carte nina b'i bolo i mago tɛ fichier individuel la i mago tɛ carte d'identité civile la o tuma na ni fichier individuel b'i bolo i mago tɛ ni tɔ fila si la o t'a bannen koyi ko i bɛ se tun ko dɔ farala délai kan gouvernement merci gouvernement merci mais minnu ka numéro bɛ réseau kan ni faamaw kun sɔnna u n'anw ka baara kɛ ne kɔni bɛ cybercriminalité kɛ filɛ mun ye o de to ni n ko seuls les acteurs des réseaux sociaux olu bɛ se ka fɛn dɔ kɛlɛ kɛ olu bɛ se ka an jɔdaba de b'a la mais olu de ye n'an siranna an tɛ se ka baara in kɛ quoi alors que tout n'est pas mauvais. Tout n'est pas mauvais. Mais nous ne pouvons pas savoir justice qu'on a, la da justice est là. En mon boulot de barreau là, en côté depuis nous avons donc comme Mali charia jamanadi, on va donner un concours de faits pour acquérir. Parce qu'on a trop dénoncé. Mais jusqu'à présent, on sait qu'à faut qu'on y, alhamdoulilah, il fait ma follow. Aïe, on va essayer qu'à faut qu'on donne à la féminin que boubou. On va faut qu'on a mis un thème planant qu'on a noyé, aidez-moi, mettre aidez-moi dossier là. Ata idem na. Idem ko kuma yi a challenge bi mɔgɔw bɔra n'o ye idem baarakɛlaw syndicat mɔgɔ ye u bɔra bi u ye conférence de presse kɛ kunnafoni dilaw u y'olu wele fɛn mun fɛ u y'o fɔ u ye kuma caman fɔ bobu ɲininkali min b'an bolo o de ye k'a fɔ u ɲininka k'i ka plainte ko la k'u da tɛ plainte ko la sisan o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan syndicat y'a fɔ k'a fɔ ko madame le ministre ko fana ye marché dɔ d'a ka mɔgɔ dɔ fana ma o ni sabanan bi an tila ka collectif dɔ ye bi bourse de travail la ne yɛrɛ b'o collectif na o collectif des victimes pour l'IDEM i bɛ mun de sɔrɔ ka fɔ nin na bi ɲininkali fɔlɔ k'u da tɛ ne ka plainte ko kuma la o m'o de fɔ wa u da tɛ ne ka plainte ko kuma la parce que madame le ministre bɔra ka kuma kɛ n'o tɛ o da kun b'a la cogo di non fo plainte de mɔgɔ kama k'a ye min fɔ ni dalila ma sɔrɔ i bolo a bɛ se ka plainte retourner contre la fo mɔgɔw k'o de jateminɛ plainte o de y'a kɛ mɔgɔ bɛ wuli ko plainte a tant que an ma nin de la baara n'i ye plainte don mɔgɔ min kama ni dalila ma sɔrɔ i bolo il peut retourner la plainte contre toi énergie kɛlɛ nin fila dɔrɔn nin bɛ ne waso nka cɛ barikada ni nin fila ye ne ka plainte ko tɛ ko dɔwɛrɛ dɛ ne ka plainte ko ye ne kumara ni daluya de ye a tɛ sɔsɔ a tɛ sɔsɔ sinon Facebook o ye ne kɔnna ne o Facebook o ye ne datugu awɔ Facebook tribunal de Facebook n t'a dɔn u b'a fɔ parce que Facebook yɛrɛ k'a bilala ka ko bugu minɛ la ne ma i ye ne ka kuma kelen fɔ olu de fita n'a bɛ kɛ u bolo ko ne bɛna siran walahi tiɲɛ miseli se a kɔrɔ a ka fisa ni nkalon yiri to ye ni maliyɛn siranna o kɔrɔ ko maliyɛn ma da ala ko la ka Amérique gɛn ka RFI gɛn e bɛ se ka dɛsɛ dugu sonyɛlikɛla dɔrɔn ka dɛsɛ dugu kojugukɛla dɔrɔn e bɛ dɛsɛ k'o de ka tiɲɛ fɔ k'e bɛ siran n'an bɛ jamana jumɛn kɔnɔ tout le monde a le droit de dénoncer pourvu d'avoir seulement des preuves kana galon ta ka da mɔgɔ la dɔrɔn kana galon ta ka da mɔgɔ la olu ye kuma min fɔ bi maliyɛn bɛɛ ni seere kuma dɔ bɛ énergie kɔnɔ n'u kɔni y'o fɔ o ye tiɲɛ énergie kɛra politicien ka mɔgɔ ta yɔrɔ ye mɔgɔ sugu bɛɛ b'a kɔnɔ o kɔni o kuma ye tiɲɛ ça fait bi a kana fɔ ko a tiɲɛna k'a b'a da anw dɔrɔn kun mais o ye politicien ka baara de ye a y'o fɔ politicien ye
bi mɔgɔ minnu bɛ énergie kɔnɔ a mago a tɛ énergie énergie bɛ mɔgɔ 3000 ni kɔni de dɔnni de la bi énergie tun bɛ 1500 la 2015 mais entreprise min chiffre ma yɛlɛma chiffre d'affaires ma yɛlɛma n'u ko employé bɛ ten parce que a kɛra vache à lait a kɛra baara ɲini sira de besoin min tɛ yen ni énergie ka charge fɔra ɲɛna a tɛ an ka courant an ye gasoil ko yɛrɛ to yen an ka carburant ko yɛrɛ kuma to yen énergie yɛrɛ ka charge intérieur gansan c'est trop. n'a ilahi cɛ n bɛ mun finna daluwaw de bɛ n bolo a tɛ sɔsɔ n'an ko an ka jɛ ka baara kɛ walahi n bɛ ka mun ɲɛ finna syndicat ye ne janfa de bi syndicat ye ne syndicat b'a dɔn n bɛ ka kuma kun min na ne ni syndicat bɛ ɲɔgɔn dɔn aw de nana ne ma k'an ka jɛ ka tiɲɛ kɛlɛ kɛ syndicat de nana ne ma k'an ka jɛ ka dossiers dénoncer ɲɔgɔn fɛ ko ka tiɲɛ kɛlɛ kɛ ne bɛ dénonciation kɛ aw bɛ taa ni plainte kɛ ne kan maliyɛn bɛɛ ka kɛ nin seere ye o de to ne ma mun fɔ n y'a to ala ɲini ma ala min bɛ sanfɛ fo n'a y'a sɔrɔ aw de ma don ne kan k'a fɔ ko n bɛ kɛlɛ min na ko hɔrɔnya kɛlɛ don k'an ka jɛ ka dénonciation nin y'o kalo 4 kalo 5 ye wayi donc sisan dénonciation kɛra ka na yɛlɛ jeliw kan aw bɛ taa bɔ ne kɔkɔrɔ k'a bɛ plainte don ne contre la e ka plainte don contre la téléphone b'an cɛ gɛlɛya t'an cɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn a bubu e ye nin min fɔ ne i tɛ an fara yɛlɛ k'an ka daluwaw ɲini ɲɔgɔn fɛ ne ko nin tun man ka kuma ye wa ne bɛ fɛ k'aw ɲininka ne ni syndicat cɛ bubu e ye nin kuma min fɔ nin ayiwa anw ma bɔ nin kalama koyi i t'an dɛmɛ parce que baarakɛɲɔgɔn b'an cɛ aw b'a fɔ ko plainte ne ma siran ne bɛ siran ala ka kaburu de ɲɛ bilahi ne tɛ siran plainte ɲɛ parce que plainte ni bɛ tiɲɛ kan ala ye magistrat bɛ yen i tɛ datugu manamana ko la olu ɲɛna walahi ala y'o juge di mali ma mɔgɔw bɛ fɛn bɛɛ lagosi fɛn bɛɛ tɛ se ka lagosi n'an ko ni o ye kuma fɔlɔ ye k'a yira k'a fɔ n bɛ kuma min d'i ma n b'a d'i ma dalu kɛrɛnnen de la n'i y'an ma don énergie fɛn na fɔ an ka dossier la an ma don recrutement na non an bɛ nin ko k'a jɛ de foyi t'an na segin n terikɛ da maliyɛnw ka da ala la u ka da kira la u ka da an na. u yɛrɛ recrutement ko kuma dɔ fɔ voilà ministre ko ministre yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ ko o bɛ fan dɔ fɛ a ko non ko ministre ye marché ta ka mɔgɔ dɔ ma ko o ye ne ɲininkali filanan ye ok n m'a mɛn u da dɛ n y'a mɛn e de da k'u ko ministre ye marché da ka mɔgɔ dɔ ma e de m'a fɔ sa a dawula kɔni tɛ n bolo n m'a mɛn mais n bɛ fɛ k'u ɲininka k'u bɛ se ka u ka dépenser u ka fɛn na 100 millions par semaine o de bɛ don u ka carburant na déplacement énergie mɔgɔ agent ka déplacement 100 millions u y'o f'i ye u y'o f'i ye wa 400 millions par mois déplacement u bɛ déplacement min kɛ carburant min bɛ déplacement mobiliw ni fɛnw ni keteketaw 100 millions par semaine u ka dibi feere mɔgɔ ma hali ni ye 100 millions par semaine kɛ n'i bɛ yɛlɛ ni mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ 100 millions bɛ d'i ma dibi fana a b'aw dibi fana feere an ma n'a bɛ fɛ k'an faga de yan kelen a y'a fɔ ko kelen filanan ye mun ye 10% u ka compteur nin an bɛ fɛ a ka wuli on ne sait pas pour ça. u y'a kuma fɔ bi k'a gɛlɛya dɛ. n m'a fɔ ma an bɛ min fɔ n'i y'a mɛn courant bɛ d'i ma 10% na o y'a ye n'a sɔrɔ i ye courant di mɔgɔw ma e bɛ dibi da anw ma anw bɛ ka facture sara an b'o kɛ cogo di on ne peut pas payer. Et nous demandons, nous exigeons à Madame le ministre, ainsi que le niveau DG de l'énergie, les 10% payés par les agents, on n'accepte plus. Vous, c'est privilégié. Privilégié, n'a pas de résultat bien. Mais Dibi, il veut Dibi dans un magasin, il est dit, parce que n'y a été comment, parce que tu ne souffres pas à la fin du mois. Ni e bɛ ka compteur sigi mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen ministre ka fɔ la ministre y'a fɔ cogo min na ka 10% ka taa sigi dɔ fɛ yen a tigi bɛ wari verser ye o kɔrɔ ko service bɛ ka yɛrɛ de concurrence o il est temps que dɔ ka bɔ personnel la dɔ ka bɔ agent na kelen charge ka jigin 100 millions déplacement n ko ala ma don dossier énergie dossier ala ma impôt non ne ni énergie yɛrɛ tɛ o énergie souci bɛ yɔrɔ wɛrɛ de an de ye ne don ah non cɛ n terikɛ an bɛ pôle économique magistrats fo bɛɛ de wulila an bɛ mali kura de la koyi n'i siranna de i sigi b'a kalama i ni yɔrɔ bɛ taa ne ma siran faransi ɲɛ ne ma siran États-Unis ɲɛ ne ma siran k'an sigi ka video kɛ ka mali sankɔrɔta faransi ɲɛ kɔrɔ ne bɛna siran n yɛrɛ sigiɲɔgɔnw de ɲɛ. ok u ye min fɔ ko madame le ministre k'a ye marché di a somɔgɔw min ma e b'o kalama wa. ne ko ne bɛ fɛ k'e ɲininka min na o a m'a fɔ ko madame le ministre ye marché de da a somɔgɔw ma
Nugo est-ce avec taxi de kono ko madame le ministre somgo manga marché soro a foro ko marché diko jugoya anam ne ko jugoya nous be mindo ka dénoncer que enquête une série d'enquêtes qui est ouverte ce matin nugo da loi ba aw bolo ko madame le ministre marché da doma ma fongo marché dile ko jugo yo taxi ko ma fongo marché dile ko jugo taxi ko marché dito ko jugo ou bien marché exécutif ko jugo au mot de foi oh mais be ko ni ngawo énergie la marché m'a dit barakela vraiment wa 3 milliards o de beta ko di mo vraiment bo aw abi fa ngata nye tugoti ni be fe ka nyinga aw be fe ngabo no la tugoti o de to commerçant bekera magasin ou bebu senkunga magasin tale no kabla mais be e be sa ferke tugodi e be patenter sara e be impôt sara e be employé sara marché manana o be di mo vraiment tugu donc yani ga madame le ministre ta fo e ki yere ngata ko am marché o kuma mina ko kuma na ko OK aya fo dro énergie mo wi ko awo ay na dimindi plus be kuma ne be kuma nu manku ne be manku bu man fi ka tunu kono tunna wate be ale atuna depuis ole ado ko bina lew ko nyemo do talendo akibara tiga soro ko trami ayo ni ngalu ko la ko mi marché dira madame le ministre marché daka mo do ma olu yere fene damo ni ya énergie facile parce que ministre muso yi mi ni barado di les 600 milliards de dettes fournisseurs là en bas nettoyer des cadres ça veut dire 600 milliards mais ça mais mi avait vérifié di kana blana na parce que en bas jigin kana fo kana bla tien là no benami ma jamana bossa mais l'état n'est pas engagé à payer 600 milliards pour zéro mais n'terke ni facture dit au final facture double facture me sera avec sur tout na fo ni avec caché double facture na tout dit mais c'est un crime économique c'est un crime contre la population malienne hey la ilaha illallah muhammad rasulullah c'est un crime c'est que ni dossier quand ta cour d'assises de là ça c'est un crime na facture n'tenda dollar parce que l'enquête est en cours. Donc, madame le ministre de non, l'enquête est déjà ouverte. Moi, il est dénoncé. Il faut ça dénoncer. Il n'est pas interdit de le ministre de Somogo te marché sur à fort de marché du Kodjougou, mais le Kodjougou. Mais au sein de même entreprise, marché, mais où est-ce que vous m'avez le droit? Donc, ne me faudront plus de comment, ne be comment. Nous manquons, ne be manquons. Nous manquons, ne be manquons. Mais nous kumara ne be kuma wa foyi tse ka na rekilo la ne jigi ala ani kira ni malion ani ndala kan ani nga tien ne ti tien bla ala e kira o tini tien di kana bebe kuma be fi ma kun mais Fontaine be beka munu me ka ne critiquer c'est vrai mais abaka war mine mais Fontaine courante ba ko so bumabel mana goye to ni kele ka kele ay jige fer law ni nga jige to la frigo kono ay chef law nga sugula ko chebe tugodi do ko jago kun chena de jago kun bana a chena jago kun tintu am se kan sika ko ko na ni ko yi e ala ni ko bana o ngo nterke ali diplôme ngwa mi ko ko ça fait ibe ite da simina fo ni ko yi mais asimina 6 milliards boire ko di chef joli est-ce qu'il va assumer donc là est-ce qu'il va assumer donc on dit du comité de pilotage est présent ba e kuba assumer est de ko non il y a des métaphores assumer nga wole assumer min don ko leta do ala wa muso mumbe ale de kumbe audit énergie là elle est commission maro commission kware muso nkumo de la abe énergie de ko ategachi e muso ni bintu kamara ni abe énergie dondi ado e wara assumer na ni mo mi che ça va la assumer donc oui ata ay asimi ne ka do ni ala che sénégalais do be retraité la sanjoli o sa barla ayo ni ngake énergie la ko Sénégal do be mi retraité mo me pension ta o se ka salaire ko fo to di parce que commune do ani dans la tête la mdi no fait sukuna amena fa mise à jour de kana que ça awa mise à jour te tani muntara so amti no fait kana. Et puis, dossier enquête mondiale, c'est des vieux dossiers. Ama ayebolo kan sera courant ma. Somo. Antara fo kofe. Mais c'est pas encore prescrit. Akiri mo prescrit from. Ngo mali ngo justice tara fo kofe. Ne korolonde. Ne kora ama se kora ma koyi. Kora mo de bika joro ama soglu ma folon.
an bɛ kɔrɔlen de la an bɛ ka taa kɔrɔlen de ta ka na n'a ye an ma se kura ma o Bubu o b'a to an bɛ groupe de kan an bɛ se ka clip k'a la a to n k'a kala sa i bɛna wasa na dɔɔni quoi ayi groupe ye ten groupe de kan Bubu o b'a to an bɛ taa bi an y'a ye bourse de travail la ni collectif dɔ sigira ne ma fili e yɛrɛ ka collectif in na ko collectif des victimes pour l'EDEM collectif in sigi kun ye mun ye collectif in sigi kun ye de kurantigɛ tɔɲɔ bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan k'a dɔn ka tila k'a ɲini ka kiiri kɛ ka justice dɛmɛ ka kiiri ɲuman kɛ ale président ye mɔgɔ min ye i b'o dɔn honorable Assane Sidibé CNT a b'a ale fana ye mɔgɔ min ye ale de fana ye commission énergie président ye CNT la ye fana et puis n ko an bɛ Maliki Diaw fo enquête fana dayɛlɛ na CNT mɔgɔw fɛ l'enquête parlementaire est déjà ouverte par le CNT n'an bɛ koli de la ne m'a f'i ye n ko dɔ b'a ko o b'a sɛgɛsɛgɛ yan CNT fana enquête dayɛlɛ énergie dossier kan donc commission in président commission énergie président honorable Assane Sidibé bɛ Assane de bolo i b'a président d'honneur dɔn wa docteur Adama Traoré min ye plainte don Orange ni Maltel kama on a pris des gens intègres an ye mɔgɔw ta yɔrɔw la ka na n'u ye de i b'a vice président dɔn wa journaliste d'investigation Aboubacar Diko i b'a deuxième vice président dɔn wa Issa Cissé géopolitologue a porte-parole ye ne ye Ablaye Fofana 120 o b'a kɔnɔ i t'i miiri dugu ka société civile mɔgɔ si ma min dɔ tɛ fɛn in kɔnɔ chauffeur fana b'a kɔnɔ donc n bɛna chauffeur ka te seereya ta maliyɛnw k'u kɔnɔtelen to n bɛna chauffeur dɔ ta seereya la chauffeur sera ma ko ils sont prêts à dénoncer awɔ u bɛ fɛ justice k'u u mago to parce que mais n'i y'a mɛn ko gasoil ta yan fɛ k'a bila an fɛ n k'a bɛ taa camion de la chauffeur yɛrɛ maliyɛnw k'u kɔnɔtelen to u ka vidéo partager n bɛ ko a ye kɛrɛ bila u kana vidéo signaler a b'a lajɛ n'a mankan ka ɲi n bɛ témoins de ta kan témoins directs n balimakɛ salamu aleykum aleykum salam Bubu Albert somɔgɔw bɛ a ni ce nba hɛrɛ don kɔni baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi ala kana baasi kɛ yen an ye kɛlɛ kura min wuli n'o ye énergie dossier ye maliyɛnw bɛ ka taa seereya kɛ sira bɛɛ fɛ minnu tun b'a la ka kɔrɔ minnu tun t'a la ka kɔrɔ e ye chauffeur ye i ko i labɛn n'o ka seereya ni sariya tigilamɔgɔ bɛ se k'i mago to i bɛ se ka taa labɛn caman d'u ma i bɛ se ka mun de fitinin fɔ an ye fɔlɔ yanni i k'i da don kuma la. bon n bɛ bɛɛ lajɛlen fo maa maa b'a lamɛn nin waati kɔnɔna na n b'u bɛɛ lajɛlen fo n y'a ye an bɔra nin waati in na ka fɔ ko an bɛ kuma parce que dɔ kɛra anw minnu ye chauffeur ye a kɔlɔlɔ b'anw de kan. I y'a faamu kɔrɔfɔ bɛ kɔrɔfɔ la n'u tun y'u maji i n'a fɔ syndicat olu minnu bɔra bi ka fɔ anw bolo n ko u ka bɔli mina fɔ de ko a jɔ an bɛ ministre dɛmɛ ka se ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn an tun t'a dɔn k'a fɔ n ko bɔli bɛ kɛ sababu ye ka na ni kuma dɔ ye kuma min tɛ kuma fɔta ye o ye anw chauffeur ladimi an maa dama de bɛ yen an m'a fɔ an ka ca yɛrɛ mais an minnu bɛ yen n'an pɛrɛlen don ka dénonciation kɛ ni ka se ka jamana sariya maaw dɛmɛ u ka baara taabolo la n'u bɛ anw mako to ka se ka diɲɛ anw ka kiri kɔ olu ta an poursuit an b'u dɛmɛ ni baara in na ka da kan a carburant natɔ anw de bɛ na n'a ye wa a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ dɛ anw de bɛ na n'a ye ne min filɛ nin ne de b'a boli ka na n'a ye wa ne de filɛ nin o bɛ dɔ de jigin bɔ ne kun ne bɛ na n'a ye u bɛ carburant dɔ de jigin bɔ e ta la u bɛ carburant dɔ de jigin bɔ ne ta an bɛ nin ko in na depuis san tan depuis bɛlɛniko waati o kɔlɔlɔ de bɛlɛniko bi depuis bɛlɛniko waati hali mobili dɔw natɔ k'a fɔ k'u kan ka taa doni jigin a bɛ fɔ ko mobili binna ko o comportement dayɛlɛla ko k'o carburant bɛɛ bi k'a sɔrɔ o mobili taara décharger o mobili yɛrɛ ma décharger dɛ a u y'a la tunu yɛrɛ de anw de b'a boli fana ka taa jɔ fana a bɛ jigin a b'an kun n'u sɔnna k'a fɔ ko o t'an poursuit surtout ne an ye cɛ min lamɛn bi ko syndicat ɲɛmɔgɔba walahi ala n'a ma sabali a bɛ fɛn ye a ma sigi ni fɛn min ye ka da kan mun na anw de bɛ na n'a ye carburant anw de bɛ na n'a ye anw de b'a boli ka na n'a ye a dɔrɔmɛ kelen o sɔgɔli o t'a di anw ma dɛ anw yɛrɛ bɛ jɔrɔ an ka baara yɛrɛ la
bara tiɲɛni na an bɛ jɔra la mais n'a nana ye vraiment trop c'est trop ni ale n'u kun ma bɔ bi wala an ma ma kun mais u bɔlen k'a yira k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ jɛya alors que olu Sénégal yɛrɛ dɔ bɛ d'olu fana ma u ka fɔ dɔrɔn u ka fɔ ko Sénégal dɔ bɛ d'u ma u ka fɔ n bɛ fɛn baara la an de bɛ na ni produit ye depuis Benin la ka bɔ yɛrɛ ka na société wɛrɛ la fo bi an b'o la nous on est prêt nous gouvernement sɔnna k'u tɛ an poursuit k'u tɛ an foyi o bɛ a tɔgɔ yɛrɛ o bɛ yafa kɛ an ka ko ma walahi ala an bɛ tribunal justice mɔgɔ dɛmɛ wa an bɛ bila o ɲɛfɛ de dɛ an bɛ taa e b'a la e b'a wa n'an ko i b'a la a bɛ taa bolo jɔ o la fo ka bureau kɔnɔ mun mana n ko hali sécurité min bɛ don da la sécurité min bɛ da la ni mobili bɛ bɔ parce que mobili tɛ don ni mobili bɛ don sécurité b'a dɔn k'a fɔ nin ye 45 militaire a b'a sɛbɛn a ka rapport kɔnɔ ni mobili bɛ bɔ sécurité kan ka sɛbɛn k'a fɔ ko mobili donni bɛɛ jiginna a b'a dɔn a bɛ mobili laisser passer donc sisan n'an taara n'i ye procureur fɛ yen i ye kuma min fɔ k'a fɔ procureur ma a daluwa bɛ n bolo parce que bɛɛ de kan ka procureur dɛmɛ u ka baara la walayi mali procureur jigi bɛ aw kan parce que an bɛ kuma bɛɛ an bɛ dɔ fɔ procureur ma mais u ka dayɛlɛlen don an bɛɛ ni e sera procureur ma k'a fɔ o kumana aw chauffeur fana bɛ se ka o kumana kunnafoni ɲuman di procureur ma mais an ma wari minɛ dɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la aw kun sen bɛ ka mobili ta k'a doni ta k'a bila yan ka taa bila yan aw bɛ se k'o sereya. n'u sɔnna k'a fɔ an ka laɲini ye min ye pour n'o ye poursuivi ko ka sira ye ko b'o bɛɛ bɔ a ma jamana dɛmɛni sira in kan an b'o kɛ mais n bɛna kɔrɔfɔ fana dɔ f'i ɲɛna k'u ka chauffeur jateminɛ kɛ dɔɔni chauffeur ka cadre kɔnɔna la parce que n'i y'a ye nin fɛn caman bɛ kɛ chauffeur tɛ kuma c'est parce que bɛɛ siran i sarali ɲɛnama tɛ prix ɲɛnama tɛ d'i ma i bɛ siran fana i ka denbaya kana bila kungo na walayi i b'i makun fɛn dɔ kan ni jamana sɔnna ka chauffeur ka kuma kɛ assemblée kuma kɔnɔ Sénégal minnu b'an kunna o Sénégal tɛ dɛ parce que ni Sénégal ninnu bɛɛ ye kelen ni Sénégal ninnu tɛ an ka Sénégal ninnu to dɛ chauffeur ka Sénégal siga kuma ka chauffeur ka Sénégal de ko don dɛ siga kuma ka chauffeur ka Sénégal de ko don dɛ awɔ chauffeur ka Sénégal de ko don i y'a faamuya n'u sɔnna ka an ka kuma kɛ assemblée bureau kɔnɔ bulonba kɔnɔ ka chauffeur ka hakɛ bila en ordre ka chauffeur ka sarako n'u ka fɛn bɛɛ anu u kana taa tako juguya la k'u bila tako juguya la n'o kɛra walayi fɛn caman bɛ yen chauffeur b'a kɛ wala u b'a dabila wa ni min y'a kɛ fana u b'a dénoncer mais a bɛ kɛ cogo di. merci donc i filɛ ka nin min fɔ nin ye nin ye kibaruya de ye min parce que maliyɛnw bɛ ka na seereya la fan bɛɛ fɛ an bɛ maliyɛnw bɛɛ fo ka énergie baarakɛla ɲumanw fo tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ de b'a se la seereya la tiɲɛ la mɔgɔw bɛ fɛ maliyɛnw ka courant sɔrɔ jɛlenya la bɛɛ mun sen b'a la o min sen t'a la o hali minnu ye parantiya kɛ 96 a ko la ka tɛmɛ n'u kɛra mobilibatigiw ye olu bɛɛ ko k'u labɛn n'o ka na seereya la donc an b'i fo i ka numéro b'an bolo na ala sɔnna ma ni inshallah ni faamaw ka hakilina kɛra mun y'a kan nin bɛɛ ye dɛmɛ sira de ka dossier in jɛya a bɛ se ko bɛ se ka ɲɛ cogo jumɛn. mais Boubou i b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna surtout Sénégal énergie mɔgɔw ka syndicat volume ka ɲi yan ok tɛmɛ ni kuma ye ko k'u yɛrɛ to sutura la n'o ye chauffeur sen don ni kɛlɛ in na a bɛ ɲagami. d'accord an b'i fo n'o ye chauffeur sen don a la a bɛ ɲagami. non an b'i fo komi an bɛ se ka segin ma donna inchallah yɔrɔ nin tɛ ne ye dɛ bon n'i ko i bɛ ne kɛlɛ i bɛ Mali de kɛlɛ o ne tɛ o maliyɛn bɛɛ de bɛnnen don a kan bi kurantigɛ bɛ bɛɛ de ka so mais n ko mɔgɔw ni min muso tɛ jɛgɛ feere o muso bɛ jisuma feere o bɛ dabilenni feere e de bɛ nasɔngɔ e de bɛ daraka wari dafa ka cɛ dɛmɛ yanni k'a fɔ k'i bɛ t'i da dɔ ko ka kuran t'a ka so c'est pour ça c'est un problème vraiment transversal a bɛ bɛɛ de ka problème bɛ bɛɛ de ka so a Bamako ni sariya sɔnna an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sariya bilasira o de tun Mali justice mɔgɔw bɛ an ka siran bɔ a la an ka taa ni fasoden ɲuman yɛrɛ n'u sera ka siran bɔ anw fɛ ko la walayi an bɛ justice dɛmɛ ka baaraba de kɛ ni ala de ci ko in dossier in a tɔ ala n'ala ma se a fitinin bɛrɛkisɛnin ma. collectif ka wulikajɔ bɛna kɛ jumɛn. iye an ka wulikajɔ wa collectif nin yan min ka télé jenina min ka radio jenina min ka frigo tiɲɛna min ka ampoule tiɲɛna min ka mɔgɔ sara min ka mɔgɔ tora jiginni na min funteni ça veut kurantigɛ kɔlɔlɔ fɛn fɛn lase i bɛna n'a dalu a n'a constat d'issue
a ma wula ko plainte de ya ayi plainte an bɛ taa fɛ de koyi an bɛ plainte bɛɛ de formaliser donc ni kiri kɛra ni nin dossier lajɛra mɔgɔ sen mana ye courant ko in gɛlɛya la o kɔrɔ e de an ka mɔgɔ ka gɛlɛya e de ça fait tɔɔrɔ fɛn fɛn b'an kan an bɛ fɛnɛ b'e de dɔn donc an b'an ka prévu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ kɛ kelen ye o de to an ye collectif in dayɛlɛ collectif des victimes DDMSA ça fait couranttigɛ tɔɲɔ sera mɔgɔ ma hali filiw tigɛlen ka bila ji la i bɛ taa k'a fɔ dɔw ye fɛn kɛ i bɛ taa sɔrɔ u ye kɔlɔlɔ sɔrɔ courant ye degun lase dɔw ma k'u kɛ cogo dɔ la parce que an ye mɔgɔ caman ka témoignage a kan a bɛ tali kɛ nin bɛɛ kan donc an bɛ tali kɛ nin bɛɛ kan donc ne kɔni bɛ min ɲini an ni syndicat an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka tiɲɛ da kɛnɛ kan an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ɲɛ b'o de la ne kɔni fɛ o de ka ɲi an ni syndicat ka jɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an jɛra k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma énergie bɛ wuli k'a jɔ o 600 milliards min bɛ yen ko juru n'a juru fɛgɛfɛgɛra ne kɔni an ye a sɛgɛsɛgɛ n'a juru bɛnna 200 milliards ma a bɛnna 150 milliards ma a bɛnna 300 milliards ma gouvernement k'o sara fournisseurs ye ne ko an bɛɛ ka lafiya t'o la wa minnu ye a di yɛrɛ minnu nana carburant in jɛlenya kan énergie ka kadiri ɲumanw ni an ka énergie dɛmɛ ka wuli k'i jɔ carburant ka taa yɔrɔ la est ce que jamana tɛ dɔ tɛ fara jamana ka sɔrɔ kan wa hali insécurité min bɛ yen ni terroristes bɛ dugu attaquer mais n ko courant tigɛ la u b'u profiter ka dugu attaquer hali coupure se bɛ insécurité la donc olu kana ye dɔrɔn k'olu de ko don quoi walayi a ma fɔ fan si ko énergie baarakɛlaw ye zo ye bilahi o tɛ mɔgɔ si laɲini a fɔra de ko sonyɛli kɛra ko baarakɛla dɔw sen b'a la ne kɔni bolo o ye entreprise olu de ko ils sont là pour la défense des intérêts moraux o m'a fɔ de l'entreprise des personnels ne ko l'image fait partie non o tɛ intérêt fɔlɔfɔlɔ ya n'i y'a mɛn ko mɔgɔ bɛ da société la ka baaraw kɛ ka taa contrat d'a ma n'i y'a ye n da ma don marché sɔrɔ cogo la dɛ n da ma don o la dɛ marché gere fila dira cɛ kana na kuma ayi kana na kuma ayi kana na kuma n b'i deli komi u bɔra bi n bɛ danni ma bi plus u bɛ bɔ n bɛ bɔ fo ka taa bɔli ban ça fait plus olu bɛ bɔ ne bɛ bɔ de façon séquentielle u bɛ bɔ ne bɛ bɔ u bɛ fo danba a u bɔ wula fɛ sɛbɛn ala ye diɲɛ don o don n'u bɔra ka dala kelen ni maliyɛnw ma n bɛ dala kelen ni maliyɛnw ma maliyɛnw de gagnent o maliyɛnw de b'a lajɛ min ta ye tiɲɛ min ta ye nkalon ye ou bien o tɛ tiɲɛ ye ne voilà an ka bagabagali bɔra dɔrɔn soit u bɛ na an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ diyagoya an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma diyagoya an bɛ baara kɛ diyagoya an bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'o kɔni tɛ fo bagabagali ya u bɛ bɔ a la de an bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an bɛ baara kɛ voilà an tɛ bi ta bila yan funteni bɛ dɔɔnin ayi mɔgɔ tɛ armée ayi caman bala ka an ɲininka nin la n'o ye ko MINUSMA kun ko kan bɔ 31 décembre mais k'u ye date surunya ko laɲini jumɛn b'a kɔfɛ mɔgɔ bala ka ɲininkali kɛ n'a nana i fɛ a ka kan d'accord an ka i ɲininka la sisan an taara MINUSMA dossier de la MINUSMA kun kan ka kanw di kalo wɛrɛ mois de décembre de la MINUSMA ye date bɛɛ surunya c'est un piège don dɛ piège don a gɛlɛn Kidali kan u bɛ sɔn ka labila bi su in na aw ne filɛ émission na tuma min na i sɛbɛn k'u bɛ ka labila parce que denmisɛnninw kun Kidali ka jeunes kun taara k'u ta kan attaquer kun fo marifa ci bɔra a la parce que olu taara k'u ta kan attaquer Tchadiens bɛ yɔrɔ min o ma taa yen dɛ Guinéens bɛ yɔrɔ min o taara yen dɛ parce que Guinéens fana bɛ ka yen kɔnɔ n t'a dɔn n'a b'o kalama Guinéens fana bɛ ka yen kɔnɔ donc denmisɛnninw population civile taara k'u bɛ taa kan piller par sabula ko MINUSMA y'olu taara yen donc minɛn minnu bɛ kan kɔnɔ olu b'o ta donc u taara ni Guinéens ka kan de Guinéens fana tiri t'u kan o kɛra kunu donc kuma ye mun jumɛn de ye Aguelok yani Agali encerclé de don a tɛ se ka bɔ donc américains non sababa dan de don kana fɔ sababa don c'est ça que a ye muso minnu to yen an y'olu récupérer a ye fɛn minnu to an y'u bɛɛ récupérer a bɛɛ a bɛ yen parce que américains ka contingent de américains ka service de renseignement agent de sécurité privé dɔ de tun bɛ k'olu da la donc o ni Mali armée ye champ de tir kɛ u ye champ de tir kɛ an ye champ de tir kɛ u ye champ de tir kɛ parce que u tun bɛ fɛ kulo in u tun bɛ fɛ ka cɛ kurun ka boli ka bɔ n'a ye Kidali m'a dɔn n'i y'a faamuya donc ninnu bɛ champ de tir kɛ contre l'armée malienne olu bɛ armée Mali bali ka fɛn kɛ o temps kɔnɔ u bɛ continuer kulo in fɛ ka t'u kun bɔ Kidali o de sen fɛ o y'a sɔrɔ u ye camion de ta ka taa cɛncɛn ton to Kidali piste sanfɛ avion kana jigin
u ye camion de ta ka taa cɛncɛn to fɛn donc armée ma jigin armée ye to sanfɛ ka tunnel da kɛ bop k'a susu k'a jigin donc a tɛ se ka bɔ bilen donc a repoussé la tun ka segin ka na donc muso ninnu ye récupéré la donc a bɛ kɔnɔna la sisan nɔ ninnu bɛ fɛ ka mun kɛ u bɛ fɛ ka Kayi nabila joona de parce que c'est vrai que tunnel wɛrɛ bɛ Kayi kɔnɔna la aw ko ko aw tɛ taa sisan américain ninnu fɛn agent de sécurité privé mɔgɔ bɛɛ sara plus an y'a bɛɛ dégâts bɛɛ fɛ u ye mun kɛ tugun ne m'a fɛ yen ko tchadien ninnu nalen ye Gawo attaquer li a hakili b'a don na a tɛ si bɔn tɛgɛ kɔnɔ n m'a fɛ yen ko contingent bɛ tchadien ka contingent bɛ Gawo n'a mana tchadien tali kama n k'a nana ka Gawo de attaquer o ma Gawo attaquer kunu ani fils parce que u tun bɛ fɛ tugun k'a lajɛ n'u sera ka Kayi bugɔ u bɛ sɔn ka boli ka bɔ ni n'u tun sera ka Gawo kan minɛ o renfort de tun bɛ segin ka na kuluwo in kɔnɔna la ka na mɔgɔ ninnu secourir ka bɔ n'a ye donc ma se k'o kɛ avion y'u frappé deux colonnes de BJ saba kɛ n'a fɔ BJ 12 donc BJ 24 donc u nana ka assaut lancé kan kan u ye assaut lancé kan kan tuma min na k'an ma fɛn f'u ɲɛna drone min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko drone microbe ale fana ka jugu ni drone ba RTPD ale yɛlɛnna de donc ale bɛ 166 missiles de ta ale de obligera ka 166 missiles a b'o de ta non n ka y'u bugɔ ka don fo ka mobili jigin dingɛ kɔnɔ fo ka mobili ninnu turu ka jigin ka haram Mali tɛ kunu Mali yɛrɛ subhanallah Mali k'a gosi ko o y'a sɔrɔ u nana deux colonnes BJ u nana parce que u mɔgɔ bɛ san u bɛ assaut lancer ani fils kan ani fils u bɛ boli ka bɔ ni yadi ka contingent ye yadi ka élément ninnu u bɛ boli ka bɔ kulu in da fɛ donc u bɛ ka assaut de lancer san parce que ninnu ka dernier combattant ni minnu bɔra Libye ka na parce que muso minnu bɛ fɛn kɔnɔ o ye Kadhafi muso minnu tun bɛ Kadhafi garder o muso ninnu dɔ de bɛ tunnel nin kɔnɔ e ma ye musow minɛla muso minnu Kadhafi ka fɛn kɔnɔ muso minnu tun bɛ Kadhafi garder o muso kelenw de bɛ olu de tun bɛ tunnel kɔnɔ olu de tun bɛ Yabi fana bolo olu tun b'a bolo cɛ n ka cɛ. ok Bobo o kɔni an bɛ se ka maliyɛnw m'u yɛrɛ ɲininka ne ko an bɛ maliyɛn ta Benjamin fêter Kidali wa. Benjamin ka jan an bɛ Benjamin kɔnɔ ko la. Mun b'an bali ka don Kidali bilen tugun kulu mun yɛrɛ ça fait nous on veut an tɛ don Kidali ka MINUSMA de to yen donc combat gɛlɛyalen sisan i ye MINUSMA ka baara ye a bɛ fɛ ka boli ka taa k'ale bɛ kan bila a ka dernier vol est prévu le 16 a ko sisan a ko ka personnel bɛɛ ma ko mɔgɔ bɛ congé la ko bɛɛ k'a yɛrɛ ta n terikɛ sisan kɔni minɛ an fana bɛna minɛli daminɛ o bɛɛ k'i yɛrɛ ta ko bɛɛ dernier vol est le 16 le 16 11e mois donc u bɛ aéroport kan di le 21 Kidali kɔni c'est probablement ce soir u bɛ Kidali kan na bila su in na c'est très probable ce soir parce que gosili min bɛ ka da u kan toga foyi t'a la nafa t'o la bilen parce que Guinéenw bɛ côté min na yɔrɔ Guinéenw kɔni tɛna fɔ k'u bɛ fɛn k'anw na Tchadien ninnu de ye problème ye Tchadien ninnu de ye problème ye parce que les Guinéens n'ont pas voulu participer au combat olu ma sɔn ka participer au combat la quoi bon ne y'a fɛ yen nɔ n ko troupe min bɛ Tchad n ko c'est les Français légion piment de don o de ye camp attaqué n ko ye camp attaqué min na c'est juste ka ANEFIS camp minɛ n'u ye ANEFIS camp minɛ u bɛ sɔn ka mɔgɔ ninnu labɔ sisan ka boli sisan u bɛ sɔn ka taa n'u ye Mauritanie donc an y'u bɛɛ faga bɛɛ hali mɔgɔ kelen ma bɔ a la hali mɔgɔ kelen ma bɔ a la véhicule plus de 2 colonnes de véhicules a kɛlen ka 12 véhicules 24 ɲɔgɔn na k'an y'a bɛɛ neutraliser drone kelen dɔrɔn a bɛɛ an y'a bɛɛ faga a bɛɛ cɛ. ok Bobo nin bɛ sɔn ka dan sigi hali ni ma dan sigi la nin bɛ dan sigi la janko ne bɛ groupe de kan essence wari ka ca di. a ye problème bɛna ban o e y'a fɔ cogo min n'o farali ka a kan pour que courant tɛ. a ye ko to ta aw ka taa o. an bɛ foli kɛ kanubagaw la Mali kɔnɔ. a bɔra an bɛ groupe de kan hali bi a bɛ kuma cɛ. kuran. bu ye sari fana de ko fo an tɛ se ka sari sɔrɔ. sari bolola bolo. ala.